Bita amina shɛ sunbalalama de kɛ sɛnɛfɔw biyan wa miɛngɔw biyan wa sɛnɛfɔw dɔgɔnin Burkina bew dun ni ye Jɛnɛba Mutardi épicé awɔ ale épicélen de don n'i y'ale kɛ fɛn na a ma se k'i bila nafɛnba wɛrɛ kɛla la koyi an mago bɛ se layi poivron persil o susuko ɲuman sunbala cuillère ba ɲɛ kelen beurre fana bɛ kɛ a la an bɛ kɔgɔ furufura la ani poivre mugu dɔɔni ni nafɛn wɛrɛw b'i bolo i bɛ se k'olu fara kan nka bita in na ne ye sunbala yɛrɛ de caya kosɛbɛ an ka marinade an bɛna don an ka sɛ golo a n'a bu an bɛna don olu furancɛ de la an b'an bolo denkɔni kɛ k'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka marinade don a fari kɔnɔna fan 14 bɛɛ lajɛlen na an bɛna jenini dabɔ sa an tɛ tasuma caya kɔrɔ kosɛbɛ an b'a to yen nɔ a ka jeni f'a fɛrɛ ma ne ta in kɔni a jenini a ka ca heure 2 ye dɛ ne ma tasuma caya kɔrɔ wa ma perese a ma fana waasa a ja ka kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ e ko baara ma ɲɛ sa aw bɛɛ welelen don aw bisimila